acuthu bllahi min alsheitani alrajim bismiاllahi aلrahmani araxim alhamdulilah w aolatu w ssalamu la abilqasim mohammad wa ala alihi wa asxabih w atabicina lahum bixsanin ila youm ddin ayuha lmushahidun alkiram asalam likum araath wa barkth mbetangainala fe subhanah wa taala kawo sheitaanedangalintoroma shetane mi fara naka ka yoro majanya Allah ta'ala kan nemala, mala o kuma ne Allah ta'ala to mala ala mi ale dunya furuba ba ne tigi ya ani alkiyama hene kerengere ne tigi katlaka ka tanu segi masai majalla wa ala se da mayra bela jelena ka kisi ne ne alafe, ala kujidi. ala jidi ala kira ka sallallahu alaihi wasallam kira ale

ani barka fuli ya Rabi, allah ta'ala ka an kisi ka hine annaka barka do anga ku bela jelena ni yun fuli min flani islamu o bate me oni allah utala ka duwa u jabi sabila ni bela jelembe kisi nyini bela jelembe hina nyini bebe barka nyini nyonye na ma jabi da dola be jabi dola o ya rabbi alaka hine am bela jelena ka fuli ke bela jelen ka kisi ye ani hina ani barka Wote ko.

a dan buna n'i ya kalan abijata alabatu de be baraji soro ma masu lila be baraji soro wa wa wawo min infle an ganyenama ya feo ka a nka anye ambulu allahu subhanahu wa ta'ala a ya bayyara an na anye, ka abe fanyi wa fe nwafe na-abacin angulo ofen ebe fura anye

naye silameya lajɛ silameyaye dine dafalen de silamayaye lam diine de e silameyaye kisi dinede y o de y'ato sababuya wo sababuya noo de benani bembaliya ye noo de benani fogɲɔgɔnya ye noo de be nani kɛlɛye silamya be feretigɛ kao sababuya k'o belajelen bali f f n'a be hadamaden ɲugu iyr la scé la

bebe fili, fili balañumae joe mamibetbisg alama ma ala yawele au mami kuka ko fe kofekado ala bey munde naife, la yaskhar min na ife lays qamumn qawmin jamakuluo kanayel jaaulul jaakuludo kana mke bo jamakuludola jamakulu do jamakulu kana ya

Fosila la meya jugo munun balika manye bi hada madenya chinge ate soro do fede ambo ke wale mununke ya rabbi alaka hakili nyuma di amma nanya alaka rasulullah alaihi wasallam afenaka hadisa laje hadisa ka bu abi hurayra tala radiyallahu anhu alaka jembayi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal bi hasbi mri'in min ash ay yahqira akhahu al-muslim alaka rasulullah alaihi wasallam a wasala hadamaden ye hadama kojugu ye hadamaden ka i mokɛ bɔ i mɔgɔninfin nɔgɔ na o tuma an ye alikuraani aya sɔrɔ min b'an bali cogo in na ka tila ka alakira ka kumakan sɔrɔ sɔrɔ lallahu alaihi wa salam min bɛ an bali nin cogo in na mbadens alasilamɛw mbademuminnuw i ma ye kuma dɔ la sosiyete kɔnɔ i bi maa dɔ ye ko fantan do i b'a hinɛ minɛ kɔlɛ b'a bolo fɛn tɛ a bolo mɛ a se bɛ alawu ta ala ye wo denw bɛ na kalan.

awele chi'e nikela ne nanygo nawu toko toko togo be hada madenke fenlangkulunye atatila mogo tubilemko anga uti. Iime nasoro, mado tued dulome atela kaodlomena. Mado tued duro gutta atela kaboma. Mogodo tumbe asabaile nte atela kaboma. Doyaka dem see yake tulong' niele maele maula jugo jugu ya chama ana ana furuke minka asabaila aera mogo ju lenye a a fa unyene alafe.

n baden alisalami naaninan mɔmenew n ko silamɛya ye an bali jogo wo jogo sababu wo sababu n'a bɛ na ni fɔŋoɲɔgɔnya ani kɛlɛ ni mankan ye o tuma n'ala y'a kɛ dun kɛlɛ naana mankan naana an kan ka jɔyɔrɔ jumɛn ta nin ye jogo cɛjuguw ye dɛ a ma kan ye hadamaden na mɛ ni ala y'a kɛ nin jogo ninnu bali la ka ye maa dɔ la jama la an kan ka mun de kɛ an tɔw k'an ka jɔyɔrɔ jumɛn ta.

ayo Fereka ka uku uchedla. Jamana ni jamana kunkari la nyorona. ayo fere ka uku Ceni Che ni muso la yala, ayo fere ka uka kuma aku kana laba furu sama. Sina mafla fona ayo kuma oku uchedla. Ton jamakulu ini ni jamakulu fona nyoronko ayo kuma oku uchedla. Hali jamakulu kilenka ambi jamakulu kilena. Iba santi kafo mamini minte famu, selama mo ujo yorola kangake, kakuma uni nyugonche.

an kanka joro la fa ango joro la fa kuma Allah subhanahu wa ta'ala kama fa in bagat ihdahu ma ala al-ukhra fa allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah ye mami nya dansa go sisa ne tatiba ka dansa go kate ba ko beka je ko kele je ka kele na bulo ka cawu na fura beka je ka kele anga muruta kama anga gaba ko kama wo kotawo ka kele min ko atate ba aya jalaki min ba aya ladi

kamɓe sawabama ketaw ni au aw sigida were wassalamu aleikum wa rahmatullahi wa barakatu